Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour urbain en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefoniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimerow tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka da kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka pisiw identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka ta nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Bamako sigida nana denmisɛn dɔw kɛlen do ka farinya walew ta ka ɲɛsin maaw ma o bololafɛnw nɔfɛ ni waati na ni olu bɛ wele ko microbe a yirala k'a fɔ ko nin hakilina in bɔra farafina dugu wɛrɛw de la ka na Mali la ko wa k'a kɛlen bɛ ka tiɲɛni lase Mali ma ni waati na sigida nana marabajɛkulu olu kɛlen do ka wulikajɔ boloda yaasa ka fu siri nin ko in na ka tali kɛ bɔlɔlɔsira carili fɛ maa mun ka baara ɲɛsinnen do gafew dilani a n'a carili baaraw bɛɛ lajɛlen ma olu kɛlen do ka hakilina caman ta ni waati na yaasa ka se k'u ka baara ani bɔlɔlɔsira carili ko olu palaso ɲɔgɔn na Ayise Kida ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o kunnafoniya ninnu kan. Bamako sigida nana kɛra yɔrɔ ye maaw farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na sigida maabaw ka fara lakana tigilamaw kan lajɛ in kɛra pemi terrain na ka se ka ɲɛfɔliw kɛ mun bɛ tali kɛ jaragɛlɛya walew ale ni nigɛlɛya wale mun b'a la ka taa sigida nana denmisɛnw fɛ ka ɲɛsin maaw ma ni waati in na. Kɛnɛ ni sigili an y'a ŋaniya k'a ɲini Ala fɛ Ala y'a latigɛ a kɛra a y'anw nisɔndiya bɛɛ nana lamɛn hali minnu tɛ Amdalayi ye commune dugutigiw caman bɛ yan commune maabaw bɛ yan commune 3 an y'u mɔgɔw wele ni den minɛna la i k'i sigi ka da la k'a fɔ ko an bɛ t'i kofɔ dɛ n'i bɛ min kɛ i b'o kɛ mais an bɛ t'i kofɔ. Ni faraɲɔgɔnkan in ale dabɔra de ye ka se ka danadali kɛ ka ɲɛsin wale ma wale mun ye farinya walew ale ni nigɛlɛya walew ye mun bɛ bɔ denmisɛnnin fitininw yɔrɔ n'u olu bɛ wele ko microbe ka ɲɛsin maaw ma. Denmisɛnnin ninnu ye gɛrɛnw de ye an ka sigidaw kɔnɔ denmisɛnnin minnu bɛ tɛ foyi la u parents dɛsɛr'u la u tɛ foyi la drogue ni joint min sigida ninnu kɔnɔna la olu la an bɛ ka wuli k'u kɛlɛ pour que u ko o waleya jugu ninnu dabila sigida la. Ni lajɛ in kɛnɛ ka maaw kun dusukun fujinɛlen do kosɛbɛ wa jalakili ale ni nin wale in kɔni o kumaw tun bɛ maaw da fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ani kumaɲɔgɔnya tigɛra
mɔgɔ n'a masala mɔgɔ cɛ a bɛ kɛ sababu ye i bɛ baara kɛ n'i yɛrɛ kunkololata ani kare kɔnɔ mɔgɔw kunkololata ye bibi in na ne bɛ se k'a fɔ anw masaw ɲinalen don an ka éducation kɔ k'a sababu kɛ an mago bɛ waati minnu na k'an sigi ka kuma n'u ye an mago bɛ u k'an bilasira kumakan na kumakan min b'a to anw yɛrɛ b'a dɔn an nakun ye mun de ye nin diɲɛ in kɔnɔna la an nana an bɛ mun de ɲini na an kan ka mun de kɛ se k'o yira an na mais bibi in na a bɛɛ talen don ka da réseaux sociaux kun k'a ta k'a da fɛn wɛrɛw kun donc ça fait que éducation yɛrɛ bɛ bolo kelen min kan maa si t'a dɔn. Anw bɛ kɛnɛ min kan anw nisɔndiyalen tɛ anw bɛ kɛnɛ min kan anw malolen de don parce que anw y'a ye sisan denbatigiw u y'u jɔyɔrɔ bila denfaw fana y'u jɔyɔrɔ bila. Denmisɛnnin minnu filɛ ka fɛn kɛ u y'u nakuma jɛ n'a b'u kɔnɔ ko ne de nana commune ɲɛfɛ k'u nana o de y'u nakuma ye u y'u nakuma jɛ u bolo y'a jɛ min da ka di u la u ka mɔgɔya sira ta k'i tilen u bɔlen kɔfɛ a la laban bɛ kɛ gɛlɛya ye u bolo communicatif quartier kelen tɛ yen u bɛ to min kɔnɔ hali tilegan fɛ an bɛ fu sira la an b'an sinsin sariya kan an t'an sinsin yɛrɛ sagokɛ kan mais o sariya fɛnɛ basigili la an tɛ mɔgɔ ɲɛ lajɛ. Bamakɔ sigida 4nan denw ka fara lakana tigilamaw kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don ka wele bila nin waati na nin denmisɛn masina ninnu ma mun ka baara ɲɛsinnen don ni ningɛlɛya wale ninnu ma ka jira k'a fɔ ko don nataw la u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka fu siri nin wale jugu in dan na. Kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ taa politiki bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali bɛrɛbɛrɛtɔn dɔw kun kɛlen don ka ŋaniya ta ka kɛ ni dimanche don avril kalo tile 27 nata ye ko u nata laseli dɔw kɛ wale dɔw ka wale minnu bɛ tali kɛ politikimaw olu yɛrɛ ka sariya gafe faleli kow la jamana marabaw kɛlen don ka o min hakilina jira jamanaden tɔw la ni o ye force vive de la nation ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna na min ye lajɛ in ye ko a cɛra ka bɔ a don a kɔrɔ o kama politikimaw kɛlen don ka wele bila u ka tɔndenw ma ka ɲɛsin barodalasigi dɔ ma min ye maison de la presse la ka kɛɲɛ ni sini sibiri ye anw ka kunnafoni ɲininaw olu y'u ka kuma bara tɛgu politikima dɔw la u ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Effectivement, parti politique kun farla ɲɔgɔn kan k'u bɛ fɛ ka meeting ba dɔ kɛ dimanche nata ko meeting kun kan ka kɛ palais de la culture la malheureusement meeting bɔra a bolokɔrɔ parce que palais de la culture ma sɔrɔ a fɔra finalement minnu a ɲinina minnu fɛ u ma sɔn ka di a bilala ka kɛ point de presse ye n'o bɛ kɛ maison de la presse de la Chine parti bɛɛ welelen don parce que parti ko ko u ma sɔn fɛn min u cili ko kuma min bɛ bi o kuma min bɛ ko u ma sɔn o ma parce que an b'a dɔn sariya foyi tɛ bi jamana in kɔnɔ mun bɛ se k'i sinsin sariya mun kan n'u b'a fɔ ko parti kan ka ci n'i y'an ka sariya sunba ta n'o ye constitution ni transition yɛrɛ de y'a voté o constitution kelen b'a fɔ k'a fɔ ko parti maga tɛ se ka k'u caya la o kɔfɛ n'i ye parti yɛrɛ ka sariya sinsin ta n'o ye charte des partis politiques ye o b'a kɔnɔna fɔ clairement kun minnu b'a to parti bɛ se ka ci o kun ninnu ni i y'o kɛ alors la gouvernement tɛ se ka parti ci gouvernement bɛ tribunal de saisi et tribunal de b'a fɔ voilà nin ko mun kɛra o kan ka cili kun bɔ a b'a ka décision di. Politique mɔgɔw u kan ka kɛ gouvernement dɛmɛbaga de ye gouvernement fana kan ka politique mɔgɔw ka taabolo lajɛ défaut minnu ni lakini minnu kɛra politique sira fɛ ka tɛmɛ olu bɛ corriger cogo di donc je crois que charte des partis politiques objectif ye mun ye min ka ɲi jamana ma nin waati in kɔnɔ et surtout an y'a AEC mun fɛngɛ ka inscrit AEC kan donc an ka politique kan ka orienter maintenant AEC tacogo kan donc je pense que aujourd'hui gouvernement kan ka baara kɛ o de kan o ka fisa gouvernement ka opposition kɛra a yɛrɛ la n'o ye parti politique ye. Parti politique kun farala ɲɔgɔn kan ka proposition de kɛ gouvernement ye o kun proposition in kun bɛ tali kɛ parti politique ka sariya min bɛ parti politique encadrer jamana kɔnɔ n'o ye charte des partis politiques ye parce que gouvernement kun y'a ɲini k'a fɔ ko parti politique ka hakilina fɔ o kan donc hakilina ninnu parti kɛmɛ ni kɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa dɔw fana y'u ta bila ka taa o kelen kelen na mais hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelenw na n'o ye mun bɛ se ka kɛ pour que Mali kɔnɔ parti politique bɛ se ka encadrer ka ɲɛ cogo min na jamana bɛɛ ye contrat social de bɛ jamanadenw ani jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana yɛrɛ don ɲɔgɔn na donc jamana sariya sɔsɔ o ma ɲi mɔgɔ si ma a ma ɲi jamana ɲɛmɔgɔw ma a ma ɲi jamanadenw ma donc an bɛ min ɲini dɔrɔn an ka to sariya kɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ subahana mansin fo ka taa se kunnafoni disira kuraw olu warali ma maa minnu ka baara ɲɛsinnen don gafe dilanni a carili a n'a feereli kow ma olu kɛlen don ka hakilinaw ta nin waati na cogo min na u ka baaraw ale ni subahana mansinw fo ka taa se bɔlɔlɔsiraw carili kow ma olu bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye Ayise Kida ale ye wulikajɔw kɛ a ko la a ye mun sɔrɔ
aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ ka tali kɛ ni bɔlɔlɔsiraw carili ye ka fara gafe carili a n'a feereli yɔrɔw kan olu ka fɔ la bɔlɔlɔsiraw tɛ ka gɛlɛya lase olu ma nga laɲini fɛnɛ wɛrɛ b'olu la min ni o tɛ kelen ye. An ka maison d'édition ni Figira édition dɔ alhamdulilayi an bɛ baara la an tɛ se k'a fɔ an gɛlɛyaba b'an kan an tɛ kɔnɔni kɛ k'u ka na ni baara ye anw k'a kɛ donc o la gɛlɛyaba t'anw kan k'a fɔ ko baara tɛ yen baara bɛ yen parce que anw yɛrɛ ye baara créer bon n'an o gafe ninnu fɛnɛ bɔ gɛlɛya ye mun ye an bɛna se ka gafe ninnu lase cogo di a kalanbagaw ma n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ courant ko fɛ ka Mali jateminɛ connexion ko fɛ internet ka Mali jateminɛ hali téléphone n'i taara yɔrɔ dɔ la a bɛɛ tɛ sɔrɔ i tɛ sira o la o baara de bɛ yen ka kɛ anw yɛrɛ ka livre yɛrɛ a ma sɛbɛn ka se an ka denmisɛnnin bɛɛ ma togodaw la fɔlɔ o jamana sugu la livre yɛrɛ min bɛ bɔ gafe physique la o ma denmisɛnnin bɛɛ lasɔrɔ an bɛna siran o de la bɔlɔlɔ ɲɛ wa alors que bɔlɔlɔ ma se yɔrɔ bɛɛ yɛrɛ burusi kɔnɔna na parce que connexion ma se yɔrɔ bɛɛ parce que courant ma se yɔrɔ bɛɛ ne hakili la o tɛ fɛn an bɛ siran min ɲɛ fɔlɔ hali ni sisan cogoya sabatilen don gafebɔlaw bolo u bɛ baara kɛ fɛn caman yɛlɛmali kan walasa ka siniɲɛsigi ɲuman di gafeko la. Depuis n ye baara daminɛ fo sisan nɔ kɔni n bɛ ka fɛn min kɛ kɔni a ka di n ye n bɛ ka baara min kɛ a ka di n ye n bɛ ka bɔ fɛn caman kalama parce que fɔlɔ n kun bɛ livre sɛbɛn mais sisan nɔ n bɛ a corrigeli ni fɛn minnu bɛ kɛ kɔfɛla la yanni livre ka kɛ livre ye n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ ka bɔ Mali yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na an bɛ se ka fɛn wɛrɛw fara an ka baaraw kan o de y'an ka objectif ye. An ka siniɲɛtaga gulonnen don fɛn minnu na o ye kalan ye an k'an janto o fɛnɛ na. Welemadali filanan ye denmansaw ye c'est pas parce que i den de école maître ma ni directeur ku ka kalan k'e ta bɔra a la i ta ma bɔ a la olu bɛ e de dɛmɛ i ka lamɔ la u m'i den wolo an ka u dɛmɛ u ka sokɔnɔ baaraw la n'o ye exercice à domicile ye an k'u dɛmɛ u ka se ka gafe kalan don o don u ka se ka gafe ɲɛ 5 kalan page 5. A laban na bɔlɔlɔsiraw carili wagati in la gafe dilani tariku bɛ ka sɛbɛn halisa walasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bi ani sini gafe bɔsow kan. kunnafoni nasira wɛrɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la min ye coupe du Mali ale tako 64nan hukumu kɔnɔna na Joliba AC ale ni Union Sportive de Buguni olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan in kun cɛra Joliba AC ale ka sebaya la 2 ani Kanangolo Kajatu Bagayo ale ni Alassane Kojo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmadaw fɛ. An ka jamana walanba a tako 64nan quart de finale dolantan hukumu kɔnɔ sa Joliba AC ale ni US Buguni kun kɔdalen no ɲɔgɔn na n'aw ɲɔgɔn sɔrɔ in lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko US Buguni kɔni kɛlen no tɔn ye mun ye Joliba AC sɛgɛn ɲini kosɛbɛ wano ka kɛnɛ ka kara kan ale ni retour si la Joliba ma se ka sebaga sɔrɔ o de kɛra sababu ye ka dɔ fara ni dolantan in yanga kan dolantan bɛ daminɛ sanga 15 fɔlɔ Joliba bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bagabagalu kɛ ka caya kosɛbɛ ka se US Buguni ma u ka cɛli kɔlɔsiba n'o y'u ka jalatige Germain Berté a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka Joliba occasion bila kɛrɛfɛ o baaraw tɛmɛnen US Buguni fɛnɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ ka bagabagalu kɛ nka o fɛnɛ tɛna se ka cɛlu sɔrɔ ka don an bɛ taa sɛngɛ lafiyabɔ la n'o jaabi ye 2 bila fu ani fu tako 2nan baaraw daminɛni US Buguni ni nacogo bɛ ɲɛ nka u tɛna se ka cɛlu sɔrɔ ka don Isuf Goita a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la o tɛmɛnen sanga 60nan kuma Abdoulaye Dine Mariko goyen dɔ sen fɛ a bɛna kɛ sababu ye ka Joliba kɛ ka cɛlu fɔlɔ sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na bila sanga 80nan kuma u bɛna ta cɛlu yara occasion dɔ sɔrɔ nka bar transversal b'o bila kɛnɛma ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛlu yɔrɔ yɛrɛ la temps additionnel Joliba bɛna ta cɛlu 2nan sɔrɔ ka don Alu Dumbuya fɛ. Sini y'a jateminɛ a bɛ ɲini ka na balontan damadɔni bɔ difficulté tun b'an bolo un peu dans la finition. Je pense que bien sera qu'on corriger un peu ensuite en animation de jeu. Et puis on est revenu à 3 milieux de terrain, ça nous a apporté beaucoup. Donc enseignement de donc animation là on a fait dans la game maintenant. Donc qu'est-ce qu'il faut apporter davantage? Mais je pense que donc sur l'ensemble ça a été un bon match, un très très bon match dans l'ensemble. Yes Buguni degede ngaramuga fola abaga dolantana fu karaka wu chesri kosebe ni dolantana. Jero Mingabi, je suis vraiment très fier de ça. Oui, Ballontan, ils se sont vraiment bien donnés. Tout le monde a vu aujourd'hui que anga Ballontan où est dit kosebe. Ni se waye ngaka sababu ka Joliba asil dafia kosebe karaka wakati mina kusa ukume gele kono doni. Wakati kile beta demi final kerenga nu beta Stade Malien Soray. FC Jara fokata se Isfasima. An balimaw ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance CV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka ɲinaw fɛ a ka to aw nɔna ka sababu kɛ nɛgɛ kaɲɛ 19 sanga 35 ani Zayide Zubayi bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nansarakan kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ.
Orange Mali ko k'a b'a ka client mandi u bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu be ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefoniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a be fɔ o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimerow tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka daa kan an janbe aw la walasa basi foyi kan'aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka pisiw identifiye fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina be min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero be minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka ta nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u be fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification be kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago be kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout. Nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Plus de détails dans ce journal. Le livre